يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي مسارة ماني فوكا أبركادا لمن سوناني كا بدويا يرانا abika ka jabarani mandila je sisani oye nyeta tv ni anko amako tele nyeta jemka mi kalaje ofeni wati na jemka mi ni amba fama faso jokene dogokun min be nyana maya ni jemka ko fole ambe fulla se malduma ka dana walma ka kanun talila ka nyeshi ni emission ko fole ma mali kono farafina bangunga katase ejien fanto yere bela jelema ina fo jemka yere to ba fo to mina ni oye faso jokene ka wulika jo blasinka anga jamana gwele abe aka kaseka wulika joke ka andisida o gelala kisa unoka wele be bla chema walma musoma aka ja demsen fara kata se makorobama wulu wele kana ma hakli juru chanino anga seka na kuma anga jamana re la haleaka ni maldun ta kala jebi an hake kacha ka damne bamakola haka ja kase anga duguba ore to bela jelema ulu malde ma million chama ka bo kle wa bo wati la kata se abin wati ma da dun fen kata se ma wonya fen ma ulu matra fali min beke am se ka fo ma se ka fo ibe a hakere fo kase adana o walia min be blasinka shufara kleka wati bela chele ni ma wonya fen be se ama odi abe fomi rema nazarakana la consommation dun fen bola ma magonya fen were bola nyana ma yere tita fen munun ko wala sa o wake o kaseka topoto anga jamana kono kulu do blalen do senka kulu munun be wulika joke anga jamana kono ulu wali amnun walma ulu dun fen munun ni obe matrafa mal dun fe o rebse kasawati mal dun yoro togomina kulu bafla anye wele kana bi anga studio kono anu ka se ka baro sigike ka keni dun krengre ni ni obenyana maya jere buna kuka ka nyeshi mauma ko nya fewma kata se da dun fewma uluna nyogona o kulu nunu ujo robe na kemu nyeni labona kata se ambe dun ne gombe kulu nunu ka chesru u blau senka kana se fo bima maldun rebe jalaki minta ku segere ka fo dobe fara fon songoka ite kulu nunu manga mek madola nunu bela jele na ke jabi ana misro anga bi baro sigi konnana amba jiga ka fo annafa bina bunya ani ni am bela jele kelene na reka ka fulinu wali mando ko lasi au kelene na bela jele ma ukama anye mafla wili kajali jabati ali association 17 millions de consommateurs au mado anye ali wili kana kasekana anale ka baro sigi ke ukofe Abdul Wahab Jakite ali ye président par intérim association des consommateurs du Mali ni encore mako askoma nasaka ni ma ko folen fla wele kana ani nunu kaseka baro sikike amba jiga ka fo baroni na fabi na bonya maldere kelene na bela jilenka yoni angata nyefe ka kuma di Abdul Wahab Jakitema ale minye président par intérim askoma tokola ale ka fulike ni wati na kanyeshi tilenyeta flebo bela jilema Abdul Wahab Jakte assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tawassul alhamdulillah. Bashitila. Tawassit alhamdulillah. Aywa, monsieur Jakte fulike ni wati na kanyeshi telenyeta fle. Donc ambe telenyeta moko be fo. Tabarkala. Ala shi herala la kantle herala. Amin ya rabbi. Amana kuma min fo masara man kan de me mali na falanka bala. Amin ya rabbi. Ala ka ben sabati mali kono. Amin ya rabbi. Ala ka mali kisi ajuguma. Amin ya rabbi.
an bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna k'an ka wele jaabi ka se ka na an ka plateau kan ka kɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnnen min natɔla don diɲɛ yɛrɛ bunakun kan n'a bɛ fɔ o ma journée internationale des consommateurs ayiwa maa filanan o bɛ halisa numan fɛ o ye Kajali Jabate association des 17 millions de consommateurs salamu aleykum Kajali. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jabate Anba somɔgɔw bɛ di baasi t'i la alhamdulillah ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka kɛɲɛ ni teleɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen mana kɛ sigiyɔrɔ fɛn o fɛn na n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ko ni ɲantuma an tilenna hɛrɛ la maa ɲina Ala k'an si hɛrɛ la amina yarabi Ala ka jamana basigi amina yarabi Ala ka dugawu minɛ ka i yɛrɛ fɛnɛ fo e min sɔnna k'an ka wele jaabi walasa an bɛ se ka na kuma nin kisa in kan bari nin ye kisa ye min bɛna malidenw nafa kosɛbɛ kosɛbɛ bi ayiwa an bɛ taa Abdulwahab Jakite yɔrɔ Askoma kulu in i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna wa ani a bilara sen ka waati jumɛn an ka jamana kɔnɔ n'o ye association des consommateurs du Mali Askoma n'a bɛ fɔ ko association des consommateurs du Mali mɔgɔ o mɔgɔ bɛ fiɲɛ min na ka bila n'i bɛ baara min kɛ i b'a ɲini k'i ni lahinɛ i ta ɲini ka tɔnɔ sɔrɔ a kɔnɔ o kɔrɔ ye min ye k'a fɔ bi bɛɛ ye consommateur ye n'e bɔra sisan i ka télévision kulu kɔnɔ n'i taara ni mobili ta i ye consommateur ye bon n'an fana nana sisan anw de ye consommateurs ye dɔgɔtɔrɔ n'i b'i ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ n'i b'i ka fɛ k'i ni lahinɛ i fana ye consommateur donc mɔgɔ si tɛ Mali la min tɛ consommateur ye o b'a jira k'a fɔ jamana kɔnɔ jamana bɛɛ de b'a la bɛɛ de ye consommateur ye donc an tɛ baara kɛ mɔgɔ ye an bɛ baara kɛ bɛɛ de ye voilà alhamdulillah Askoma yɛrɛ tɔgɔ fɛn min ye jɛkulu min don a sigira san 1991 ani kelen san 1991 janvier kalo tile 11 nka an ye sɛbɛn bɛɛ sɔrɔ ka bɛn avril kalo tile 22 de ma o gafe numéro 289 ani 9 an ka kuntigi fɔlɔ o kɛra madame Kulibali Salamata Jara voilà tabarikala ayiwa jɛkulu in a bɛ Bamakɔ yan wa a bɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen de fɛ a tun bɛ Mali fan bɛɛ yanni gɛlɛya kana Mali kɔnɔ mais sisan a tɛ yɔrɔ bɛɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya bi a bɛ Kayi a bɛ Buguni a bɛ Sikaso a bɛ Mopti a bɛ Segu a bɛ Kidal a bɛ Nara bon Banamba olu ka fɛn dira olu b'u ka fɛn kɛ mais a bɛ Keɲeba fana olu dɛsɛlen bɛ ka sira sɔrɔ fɔlɔ ayiwa tabarikala ni Ala sɔnna ma ɲininkali tɔw na bolodaw kɔfɛ an bɛ taa Kajali Jabate yɔrɔ association 17 millions de consommateurs k'i da don a la jɛkulu jumɛn don dɛ i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna Ala k'an bɛɛ sababa amina yarabi 17 millions de consommateurs comme a tɔgɔ b'a fɔ cogo min na association in sigira en 2018, précisément le 13 mars. Le 13 mars 2018. L'initiative Bora Romina, a Bora société civile Moro, comme on était politique Kula, on fait la Nonga, car la Amsega Moneke, en Jamanaï, au don Kama. Parce que n'y a la 17 millions de consommateurs qu'on a, Bara ou Kebao Chamambala, mais à bé consommateurs de. Donc, à un soro, on s'est dit, n'y a Jatim Nebi, enfin, on s'est dit que Jamana Kula, pour que Sega Jamana l'a avancé, pour 17 millions de consommateurs Haklina. Car à tout là, il y a des difficultés d'offre à constater. On a constaté un certain nombre de choses. Prestataires ou tout cas baraka gagné, consommateurs retaka hacké ou don. Bon, fin chamambe no maje chamambe. Donc pour que l'on maje ou dafa, on a un fanga farani konga. Kaouli, la laje, on se ga munke, que consommateur ou se ga lafia tu vois. Donc à la guinée ou. Tabarkala. Allez fene be Bamako andro wal ma be Mali fan chama ore fene fe. Pour l'instant, 17 millions de consommateurs be Bamako, Kayi, ani Segu. Tabarkala. Abo sabar la. Alhamdulillah. Amba jigiya dona na talola anase Mali re fan tan nani bela chilena. Mal dun re bela chilena se ka atona bo tugomna. Aywa ameta Abdul Wahab Jakite ni ko consommateur comme Nazara Kando tuma dola dron a haklu be minye dron
da dun fɛnw yɛrɛ tuma dɔ la maaw ka girin de fanga ka bon walima maaw b'o de fɔlɔ fɔlɔ ni dɔ farala buru sɔngɔ kan walima dɔ ka fara malo sɔngɔ kan walima dɔ ka fara tulu sɔngɔ kan walima sigaro sɔngɔ kan olu de bɛ ye joona joona dɔrɔn an hakili bɛ jigin consommateur la o yɔrɔ dɔrɔn de la consommateur n'a fɔra consommateur walima consommation a kɔni bɛ ɲɛsin fɛn bɛɛ lajɛlen de ma sigi la walima ɲɛnamaya la walasa ka faamuya kosɛbɛ ni association sigira dunan jɛkuluba n'a fɔ Nations Unies a bɛ baara kɛ n'o ka hukumaya kɔnɔna ye o kɔnɔna o ye hakɛ 9 ɲɔgɔn di association ma consommateur ma n'o ka hakɛ association bɛ baara kɛ n'o de ye lakana b'o la kunnafoni di b'o la kɛnɛya ko b'o la k'i kalan o b'a la sigida bɛsɛya b'o la siniɲɛsigi b'a la an bɛ baara k'olu de kɔnɔna la mais fɛn bɛ yen hakɛ kelen bɛ yen o de faamuyalen tɛ kosɛbɛ mɔgɔw fɛ an bɛ kuma kan kosɛbɛ o ye an ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la sariyaw bɛ taa yɔrɔ min na walasa n'o kɛra sariya min bɛ taa a kɔlɔlɔ ni juguman don a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya jooni adamadenw kan mais kunnafonidilaw t'o yɔrɔ de faamuya kosɛbɛ n'an bɛ yɔrɔ min na olu b'a fɔ ko an ni faso bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ wajibi de don aw bɛ baara kɛ mais ni fili min b'olu fan fɛ aw b'o fili fɔ joona. tabarikala ayiwa Kajali n'i ye jateminɛ kɛ anw ka jamanaba don min ni an bɛ se k'a fɔ région 8 tun don hali ni y'a sɔrɔ découpage administratif kura min bolo dalen don a bɛ taa fo région 19 bɔɲɔngo la togodaw fana b'a la i n'a fɔ jɛmukan daminɛ na an y'a fɔ cogo min na tile bɔ ka taa bi i b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu bɛ da dun fɛnw ka taa se maaw magoɲafɛn wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma nka wulikajɔw a bɛ se fɛn wɛrɛw ma association de consommateurs ka kɛlɛ kɔnɔ min tɛ da dun fɛnw dɔrɔn ye wa. Effectivement a bɛ se fɛn camanba de ma n fa y'o de fɔ sisan Monsieur Jakite n b'a fo kosɛbɛ nin yɔrɔ in na parce que olu kɛra première association ye Mali la u ye baara min kɛ ne bɛ caman dɔn a la alhamdulillah ne bɛ caman dɔn a la pour que ka n'i ka ɲininkali la da dumuni o ye phénomène kelen de ye consommation kɔnɔna la mais mɔgɔ caman bɛ vie chère yɛrɛ ramener da dumuni de la da dumuni dɔrɔn voilà buru ɲɔ tulu olu ye produit de première nécessité ye a bɛ komi a y'a da se sariya minnu ma sisan Mali jamana yɛrɛ ye sariya ta en 2015 a bɛ fɔ min ma ko loi portant protection du consommateur o taara en 2015 o kɔnɔna la a y'a da se a kelen-kelenw ma ka na mais i bɛna sɔrɔ sécurité b'a la information a ye minnu fɔ n tɛna sego bɛɛ kan mais pour juste te dire que la satisfaction des besoins vitaux la denrées alimentaires bɛ na o yɔrɔ de i y'a faamuya i n'a fɔ dɔ farala buru sɔngɔ kan dɔ farala tulu sɔngɔ kan dɔ farala nin kan donc association de consommateurs ka baara kɔnɔ anw bɛ fɛɛrɛ de ɲini fɛn kana fara kan au contraire fɛn ka bɔ a la pour que consommateurs bɛ se ka lafiya parce que n'i ko ko consommateur bɛɛ de ko don maa o maa président b'o la wa ministre fana b'o la bɛɛ de ko don maa o maa bɛ wari bɔ i kun k'a don fɛn dɔ la i ye consommateur de n'i ye passe sara tu consommes n'i ye fura san tu consommes n'i b'i den don lɔgɔli la n'i b'a sara de tu consommes n'i bɛ taji ta ka kɛ bolimafɛn n'i bɛ téléphone ci tu consommes donc toujours e ka wari de bɛ ka don a la e ka musaka de bɛ ka don a la tant que e ka musaka bɛ don a la e ye consommateur de mais hali bi maliyɛnw m'a faamu comme ça c'est à dire que k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen de ye consommateur bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan dɛ ka da dugu jɛ la ka taa bila su koli la i yɛrɛ y'a fɔ sisan mɔgɔw bɛ girinna fan bɛɛ fɛ i na essence ta i na crédit k'i kun i na ko wɛrɛw kɛ i na dumuni san k'o dun i na courant jeni i na ji min ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite nin bɛɛ de ye consommation donc n'i ko consommateur mɔgɔw mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na hadamadenya kɔnɔ o de consommation tile bɔra ka taa bin voilà permanemment fo ka taa si ka bɔ nin saya ma alhamdulillah i bɛ fini min san ka don i la a bɛɛ consommation tabarikala ayiwa Abdul Wahab Jakite mon père ka segin ka na e yɔrɔ ASCOMA sigi ka na se fo bi ma
wuli ka jɔ baw caman kɛra aw fɛ wa i bɛ se k'i da don olu dɔw la ka ɲɛfɔli kɛ hali n'a bɛɛ tɛ se ka fɔ bari ka bɔ san 1991 la ka n'a bila an bɛ waati min na sisan o ye waati jan ye dɛ o ye san 30 voilà san 30 ni kɔ ko don san 30 ni kɔ ko mais an t'a bɛɛ fɔ mais an bɛ kumaba dɔw fɔ an sigila kuma min na an y'a daminɛ yelenko la o kuma sɔrɔ yelen ani ji retraité tun bɛ sara kalo saba n'u ye retraite la mais sisan kalo kelen don mais an de ko baarakɛyɔrɔ min kalifalen bɛ olu la mun bɛ baarakɛyɔrɔ kɛ yelen ni ji kunna an k'olu m'u jija olu ka facture u kana fɔ k'u b'a sara kalo u k'a essayer ka sara kalo saba o kɔfɛ an ye ɲininkali jumɛn an ye fɛn jumɛn fana ɲininkali kɛ faso fɛ n'a sɔnna o ma ji mètre 20 impôt kana sara o la 20 mètres cubes impôt kana sara o la courant ko la 50 kilowattheure 50 voilà impôt fana kana sara o kan i bɛ kilowattheure 50 fɔlɔ min jeni voilà fɛn man ka fara o kan bon effectivement sɔn kɛra o bɛɛ ma alhamdulillah bon san dɔ fana la u tun bɛ fɛn dɔ don buru la n'a bɛ fɔ o ma ko bromate mais ɲinini nana jira k'a fɔ a bɛ cancer lase mɔgɔ ma an fana y'u ɲinini kɛ ka na don Mali la jamana tɔw kun na a kun dabila la mais Mali la kun bɛ kɛ la bon an ye wele dɔ kɛ a sen fɛ a kɛra mankanba ye jamana kɛnɛya ko kalifalen bɛ mɔgɔ mun na olu tun b'a na k'an ye nkalon de tigɛ donc a kɛra mankanba ye mais ɲinini laban y'a jira k'a fɔ ko jo tun b'an bolo gouvernement sariya ta ka dabila pewu alhamdulillah ka daminɛ o don ma fo bi a tɛ sɔrɔ la bon dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye sogow kun nana ka gɛlɛya kuma dɔ la an kun ma sisan denmisɛnninw ka ca mun ye diplôme sɔrɔ an bɛ se k'olu yɛlɛma k'olu yɛrɛ kɛ boucher dɔw ye a bɛ fɔ o ma ko boucherie témoin u b'i sigi yɔrɔ la sogo bɛ sɔrɔ daduma na yɔrɔ min na gouvernement bɛ tila k'u dɛmɛ a daminɛna mais a ma se ka laban bawo anw yɛrɛ de y'a kɛlɛ o kɛlɛ kɛra mun ye cogo jumɛn na mɔgɔw ko ko ayi kabiri ne ma wolo n fa tun bɛ sogo san ni boucher kun donc ne fana ka kan ka sa kun wajibi la i y'a faamuya bon dɔ wɛrɛ ye jumɛn ye bi a bɛ fɔ min ma ko orange a ma daminɛ orange la dɛ ani move a ma daminɛ o la olu dilannen tuma min na Icatel de kun don ani Sotelma Malitel u fila tun tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɛɛ ye fɛn bɛɛ kɛ an de wulila o la ni pisi dɔ in b'i kun e tɛ se ka dɔ in sɔrɔ an de wulila o la ka Icatel directeur wele o kuma la Sénégalika kun don ko Njaye ka Sotelma PDG fana wele o kuma ka tila ka syndicat wele parce que mɔgɔw m'o yɔrɔ faamuya bon syndicat de bɛ sigilen tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ baara kɛ yɔrɔ min na k'o lafasa donc ko gɛlɛyaman bolo yɛrɛ tun bɛ olu de bolo ka tɛmɛ PDG yɛrɛ kan mais ninnu ka baara la olu ko tant que syndicat bɛ na olu fana t'i sigi donc an wulila o la ka fɔ gouvernement kisi b'a la an yɛrɛ bɛ an jija a la an ye lettre ci u ma syndicat nana bɛɛ nana an y'a yira k'a fɔ gouvernement de tun bɛ fili la u ye kalo kelen d'an ma fɛn sera ka kɛ o la bon tulu fana tuma dɔ kɛra aw tun bɛ tulu sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ tiga tulu in coton tulu kɔɔri tulu mais n'i ma a sanuya fɛn dɔ bɛ yen a tɛ se k'o faga cogo si a bɛ fɔ o ma ko gosipol o gosipol nin fana a bɛ banajugu bɛɛ bila mɔgɔ la donc an de y'o kɛlɛ kɛ a sen yɛrɛ fɛ sécurité d'État mɔgɔw fana tun b'an na k'an bɛ nkalon tigɛ de la olu yɛrɛ ne yɛrɛ wele kosɛbɛ
a ye min k'u bolo a ka ca heure 2 ye mais alhamdulilayi u ye mana ɲininkali kɛ a ɲininkali an b'a jaabi ka ɲa a sen fɛ premier ministre min tun bɛ yen an ka ɲininkali bannen kɔfɛ u yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko yɔrɔ bɛɛ ka datugu o don de an y'a dɔn k'a fɔ ko ne yɛrɛ y'a mɛn kuma mɛn o don de sécurité ta mɔgɔw ko fili dɔ b'aw fɛ an tɛ yan président an bɛ yan jamana de ye mais n'i ye kalon de tigɛ o de bɛ gɛlɛya mais alhamdulilayi o bɛɛ datuguna donc bakurubakura la bon k'a laban o kɛra san dɔ la ICOMA a ye safinɛ dɔ feere mɔgɔw ma safinɛ kun kasa ka go kosɛbɛ mɔgɔw y'a san mais an tilala ka na o kama hali ni fɛn tɛ safinɛ la kasangoya dɔrɔn o ye ko dɔ ye Sotelma mɔgɔw ICOMA mɔgɔw u bɔra ka yafadeli kɛ jama fɛ ka tila k'a fɔ mɔgɔw ye bɛɛ ka segin n'i ka safinɛ ye u ka tila ka safinɛ ninnu yɛlɛma donc bakuruba la an bɛ se k'o fɔ alhamdulillah ayiwa Kajali Jabate association de consommateurs a sigi Mali kɔnɔ a ye nafa ɲa wa nafaba tabarikala o kɔni duti t'o la quoi seulement gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na c'est que mɔgɔw tɛ information de sɔrɔ ka ɲɛ ne tɛ mon père ka walawalali ninnu a y'a da don mun na maliden caman tɛ nin kalama maliden caman tɛ nin kalama ayi mais mɔgɔ caman bɛ plaigner wagati dɔ la u b'a fɔ ko unité da ka gɛlɛn par exemple ko Mali unité da ka gɛlɛn crédit mana crédit ta ka kɛ téléphone na k'a ka da ka gɛlɛn mais bi bi in na a bɛ joli la e ka mɔgɔw ɲininka tan n'i ye mɔgɔ 100 i b'a sɔrɔ mɔgɔ 90 tɛ se k'a f'i ye k'a bɛ nin da de la mais u bɛ continuer k'a f'i ye de k'a ka gɛlɛn i bɛ ka faamu mais baara dɔw de bɛ kɛ pour que a ka jigin a daminɛ n'a ye don min na unité tun bɛ yɔrɔ min na a tɛ yen bi o caman bɔra la o mun y'a jigin caman bɔ o ye association ka wulikajɔw ye o association ka wulikajɔw ye parce que maliyɛn bɛ fɛn dɔ ye min bɛ ye ɲɛ la n'a fɔra sisan ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma politique kunda i b'a sɔrɔ bɛɛ bɛ bɔ u t'a dɔn min yɛrɛ bɛ sen na mais o yɛrɛ kungo o kɛlɛw ka gɛlɛn u ma est-ce que i bɛ ka faamu voilà bon aujourd'hui i bɛna sɔrɔ association de consommateurs ye baarabaw kɛ n'i y'a ye loi adoptera loi min bɛna consommateurs protéger loi tɛ taa yɛrɛ ma o ayi mɔgɔw de bɛ wuli k'a laɲini kɛ association de consommateurs ka laɲini de bɛ na ni o ye o pour que kana loi ta min bɛ mɔgɔw protéger voilà o association ka jɔyɔrɔ dɔ ye mais mɔgɔw ka vie yɛrɛ kan fana tous les jours les associations interviennent mais mɔgɔw bɛ min jateminɛ dɔrɔn n'a fɔra ko fila yɛlɛla buru kan association ka bɔ ka kari minɛ ko fila yɛlɛla buru kan o ye kɛlɛ taabolo dɔ ye mais association sigikun tɛ kɛlɛ dɔrɔn ye association sigikun ye fɛɛrɛ ka ca ɲɛnamaya la voilà ka laɲiniw kɛ ni hakilimayaw ye ka résultats sɔrɔ min bɛ jamanaden bɛɛ nafa i bɛ ka faamuya alhamdulillah n bɛ misali d'i ma bi fɛn dɔ bɛ yen a ɲɛ ma sɔrɔ fɔlɔ mais a bɛ sen na o ni banabagatɔ taara urgence la sisan Gabriel Touré la u b'a f'i ɲɛna ko place tɛ yen k'i ka taa n'a ye congé Gabriel Touré man k'o f'e ye o ayi sariya la o tɛ ayi a man k'o f'e ye o ni place tɛ a b'a fɔ ko place tɛ non o t'e ka problème ye o ye hôpital de ka problème ye hôpital de b'o gérer o t'e ka problème ye o e ka problème de ye ka wuli ka se n'e kɔni sera yen dɔrɔn non e tilala fɛɛrɛ de bɛ ɲini la cogo cogo fɛ diyagoya de y'o ye o mais e min bɛ taa n'i ka banabagatɔ e t'o dɔn minnu bɛ a dɔn olu t'a fɔ e ye maintenant association de wuli sisan ka taa don carré kɔnɔ ka taa kɛlɛ kɛ o la ten wa a tɛ kɛ ten o mais an bɛ fɛɛrɛw de ɲini ka taga seginw kɛ a fɔ yɔrɔw ka s'a fɔ yɔrɔw la voilà pour que a bɛ se ka sabati de telle sorte que vie bɛ se ka sauver sinon e bɛ taa min sɔrɔ da la i bɛ taa sɔrɔ a ka ca la wɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ k'ale man kan k'a f'e ye k'e ka taa congé mais n'e nana dɔrɔn ale b'a f'e ye place tɛ yɛrɛ ta donc e fana ja wulilen don e bɛ taa voilà mais ni kuma ma fa fɔyɔrɔ la a ɲɛnabɔli ka gɛlɛn o ye tiɲɛ nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda de o ye tiɲɛ an bɛ ka ɲɔgɔn faamu tabarikala donc n'i y'a jateminɛ mɔgɔ caman bɛ miiri de k'a fɔ ko association ka laɲini kɛlɛ dɔrɔn de don kari kɔnɔ a ye berew ta ka fɛnw kari a ye vitres ci association de consommateurs an tɛ k'u mankan mɛn a ye bɔ a ka berew ta ka fɛnw kari justement on a ce déficit de communication maliyɛn tɛ kunnafoni ɲini a tɛ kunnafoni ɲuman fana sɔrɔ o de y'a to u b'a fɔ ko association de consommateurs ko nafa yɛrɛ t'u la ko nafa t'a la parce que sanji kɔrɔ wasi ayiwa n'i ye baara ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ
mon père bɔra sisan k'a fɔ depuis 1991 Asukuma bilara sen kan ka na se aw 17 millions de consommateurs ma 2018 la nin baara ninnu aw bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ a la wa a gɛlɛyaw ye mun ye ni Ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na sisan ka se ka na an nɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ ka walawalali kɛ a k'an sɔni. يما أموال الهوى يما أموالية يما أموال الهوى يما أموالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما أموال الهوى يما أموالية foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ ka teli ɲɛta filɛ sisan k'aw ladɔnniya k'a fɔ sɛgɛnlafiɲɛbɔw kɔfɛ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya teli ɲɛta jabarani so sanfɛ association des consommateurs du Mali maaw b'an bolo bi ka taa se association de 17 millions de consommateurs ni maa fila welelen don an bolo bi an bɛ ka baro sigi kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye faamuyali caman bɛ se ka sɔrɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ cogo min na consommateurs yɛrɛ ka lahalaya kan ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na an bɛ taa mon père fan fɛ ni o ye Abdul Wahab Jate ka ɲininkali tɛnkuwila baara in a daminɛ ni bi cɛ walima association des consommateurs yɛrɛ an ka jamana kɔnɔ bɛ gɛlɛya jumɛn sɔrɔ. Ɲamɛlɛ yanni k'i jaabi o la kuma kelen kun panna kunna bon ni adamaden baara kɛ n'a ɲɛna i kan ka fɔ. Tabarikala. N terikɛ ni n denkɛ mun na n b'a fɔ n terikɛ don parce que n'i ye denmisɛnnin n hakili ka bon. O ye tiɲɛ ye. I bɛ sibaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bonya donc a bɛ kɛ fɛn bɛɛ y'i bolo. N den don n teri don Jabate. Tabarikala. A kumana sa ko sariyaba min taara san 2015 min bɛ consommateurs lakana mɔgɔ fila bɛ yen ni tɛmɛna kan tɛ ka sɔrɔ m'olu fɔ a bɛ gɛlɛya dɔɔnin a mɔgɔ fɔlɔ ye jɔn ye Bubakar Makalu. Bubakar Makalu. Bubakar Makalu. Bubakar Makalu. A bɛ bɔ fila bɛ Mali i b'a fɔ ko an yɛrɛ an ka dɛsɛ an t'olu fɛ kosɛbɛ bi a dogolen bɛ yɔrɔ dɔ la mɔgɔ si t'a dɔn yɔrɔ min don mais mɔgɔ jolenba don faamuyali ko la ale de tun bɛ service da dɔ la a bɛ fɔ a ma ko SERCAP olu tun bɛ mɔgɔw kalan u bɛ fɛnw kɛ ale de service yɛrɛ la bila an bolo an ka baara bɛɛ kɛ yen kalo kelen dɔɔnin consommateurs ka baara kɛ yen walasa nin sariya ka se ka taa gafe in sɔrɔlen an pe kun jago ko kun kalifalen b'a la Abdulkarim Konate n'i b'a fɔ a ma an pe ale y'a ta k'a lase an ka bulonba kɔnɔ donc o mɔgɔ fila an k'an ku fo. Tabarikala. Bon tɛmɛnen kɔfɛ gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni baliya o de gɛlɛya b'an kan alhamdulillah aw y'an wele sisan aw ma fɔ k'an ka dɛrɛmɛ sara mais n'an taara yɔrɔ wɛrɛw la an bɛ wari de sara yarɔ o ka gɛlɛn dɛ e dun bɛ fɛn fɛn kɛ e b'a bɔ i yɛrɛ de ye donc mɔgɔw bɛ sigi so kɔnɔ de ka delili kɛ i t'a dɔn fɛn min bɛ yen ni e ma tiɲɛ de k'a fɔ sisan k'u tɛ baara la i tɛ t'u ɲininka u ka baara ye mun ye mais mɔgɔ si t'o ɲininkali kɛ u ka baara ye mun ye an ka baara ye fɛn min ye fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔ an b'o kɛ mais a tɛ se ka kɛ cogo si fo jamanadenw yɛrɛ k'an dɛmɛ jamana kɔnɔdenw k'a dɔn u yɛrɛ ka ko don voilà bon comme an bɛ fɛn min na kɛrɛnkɛrɛnnen na sisan u ye consommation bɛɛ bɛn jagoko ma dumuni ko ma o dun tɛ san 1991 an ko ka jago labila bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye bon n'o fɔra jama yɛrɛ fana sɔnna parce que a fɔra ko gɛrɛ tɛ fanga
sukoro tun bɛ da min na Kidal a tun b'o da kelen la Kayi o ko non ko man ɲi ko ka da yɛrɛ bon n'o fɛnna ani sariya dɔw de bɛ taa o bon an consommateurs an wajibiyalen don ka baara kɛ Mali sariya kɔnɔna la o sariya bɛ mun fɔ jaw ka kan ka labila sugu de ka kan ka sɔngɔ sigi dɔw bɛ olu ka kɔlɔsili kɛ mais ni m'u tɛ kɔlɔsili kɛ ka ɲa an bɛ wuli k'olu fɔ bon mɔgɔ bɛ min ka di mɔgɔw ye ka wuli ka fɛnw tiɲɛ ni fɛnw tiɲɛna cogo cogo a bɛ kɛ jamanadenw de kan jamana kalifalen bɛ mɔgɔ mun na u tɛ wari dilan dɛ an ka nisɔngɔ de b'u bolo u bɛ baara kɛ n'o de ye fɛn kelen mana kari kana ɲininka wari bɛ bɔ yɔrɔ dɛ a wari bɛ bɔ jago nisɔngɔ de la impôt et taxe bon n'i y'a ta commerçant kun a bɛ dɔ fara a ka fɛn de kunna i y'a ye o i ma ye o a bɛ dɔ b'o la donc Kajali bɛ ka min fɔ i ka fɛɛrɛw tigɛ yanni o bɛɛ ka se donc ni ne y'a faamuya olu de y'aw ka gɛlɛyaw ye gɛlɛya yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu sɔrɔ aw ka baara in na voilà parce que mɔgɔw yɛrɛ t'a dɔn an bɛ baara kɛ cogo min na mɔgɔw b'a an ni syndicat de kelen ka sɔrɔ an ni syndicat tɛ kelen ye syndicat b'a ka baarakɛdenw de lafasa an bɛ jamanadenw de lafasa tabarikala ayiwa Kajali e bɛ se ka mun fara makɔrɔ ka kuma kan ni o ye Abdul Wahab Jakite ka kɔrɔfɔw ye gɛlɛya minnu ni a b'o sɔrɔ baara in na walima wulikajɔ ninnu na baara in ye baara min ye souvent tu as l'impression que baara min don a ma faamu parce que n'i ko ko association déjà ça veut dire que aw de bɛ fara ɲɔgɔn kan ŋaniya dɔ kan k'a ɲini ka fɛn dɔw lawaleya donc aw bɛ fɛn o fɛn kɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ bɛ bɔ aw yɛrɛ a musaka ko bɛɛ bɛ bɔ aw de kun a temps a n'a énergie aw b'o min don a la mɔgɔw t'o ye aw bɛ wari min bɔ aw yɛrɛ kun k'a don a la mɔgɔw t'o ye mais a bɛ k'olu kɔnɔ ko aw bɛ k'a kɛ nata wɛrɛ de kan quoi i bɛ ka faamuya parce que mɔgɔw dege la dabiri la kojugu donc an bɛ niveau min na bi n'u ye fɛn o fɛn kɔnɔ u bolo e bɛ k'a kɛ ka nafa wɛrɛ de ɲini ka tɔnɔ wɛrɛ bɔ a la alors que association baara dun tɛ fɛn ɲini baara tɛ quoi activité lucrative de don et non lucrative de don nafa wɛrɛ tɛ ɲini a la quoi nafa min bɛ ɲini a la dɔrɔn min bɛ se ka se jamanadenw ma est ce que i bɛ k'a faamuya i bɛ taa sɔrɔ sisan i bɛ wele émission yɛrɛ la yɔrɔ dɔ la k'i ka taa kunnafoni di a taali segin a bɛ e de ma o e de b'a wari bɔ i kun e b'i ka ci dɔ de bila ka taa kɛ o bon e bɛ kuma min fɔ o don n'a donna tulo kunnandi la i ka baara ɲɛna i bolo i ka laɲini sabatira parce que e bɛ fɛ a ka dɔn min ye min ye mais aujourd'hui an ka problème y'o de consommateur t'a dɔn k'ale ye consommateur ye olu bɛ association de makɔnɔna ko olu ka décision ta association tɛ décision ta o ɲɛmɔgɔw de bɛ décision ta association bɛ a constater mɔgɔ bɛ se k'a f'i ɲɛna par exemple il y a quelques jours mɔgɔ dɔ nana fɔ an ɲɛna ko sisan ko énergie ta la ka compteur 5 fɛn di mɔgɔ ma 5 kilowatts wa 5 ampères di mɔgɔ ma 5 ampères oui voilà u nana fɔ an ɲɛna tan bon 5 ampères tun bɛ di kɔrɔlen o mais n'a sɔrɔ tiɲɛ don mun a tɛ ka kɛ f'an ka t'o ɲɛɲini de fɔlɔ o n'a y'a ɲɛɲini kun min b'a la an tɛn'o dɔn wa ne b'o dɔn voilà mais consommateur b'a sigi dɔrɔn k'a fɔ ko a tɛ ka di dɛ voilà tabarikala donc an bɛ ka 10 de di sisan mais 10 ka bon caman ma o n'o ye tiɲɛ voilà mais est ce que kuma in yɛrɛ ye tiɲɛ fɔlɔ wa non n'i ma se énergie ma e b'o dɔn cogo di ayi e t'o dɔn voilà énergie kɛn bɔ k'o dabɔ kun min kɔsɔn e tɛ se k'o dɔn o ayi fo association de ka wuli ou bien mɔgɔ de ka wuli ka se olu ma k'a ɲɛɲini donc n'a ɲɛ sɔrɔla sisan e b'a faamu i bɛ se ka laseli k'a kan ayiwa mon père Jakite Abdul Wahab Jakite asikoma an bɔra sisan k'an da don a la aw ka wulikajɔ a ma faamu jamana kɔnɔden caman fɛ dɔw yɛrɛ b'a fɔ association de consommateurs minnu bɛ Mali la a ka hakɛ to kɔrɔfɔ n'a kɛcogo don u k'u salen don u ka wulikajɔ fanga man bon an t'u mankan mɛn an t'u ye bɔlɔn kɔnɔ an t'u ye ka karikariliw kɛ fanga yɛrɛ tɛ siru ɲɛ jamana kɔnɔdenw m'aw ka baaraw faamu dɛ o ma faamu dɛ. non ani faamuyali ka jan ani faamuyali ka jan ani faamuyali ka jan Kajali y'a fɔ cogo min na ni fɛn dir'i ma e bɛ baara kɛ yɔrɔ min na sariya ko de don f'i ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ ne bɛ fɛn dɔ f'i ye bi a bɛ boli la a ka ca san kelen an bɛ ɲinini kɛla nɛgɛ kan a bɛ ɲinini kɛla nɛgɛ so nɛgɛ min bɛ don so la a fɔra ko tilennen tɛ n'an tɛ se ka bɔ fo an ka se a dɔnnikɛla wɛrɛ de ma olu
olu de bɛ ɲini kɛ ka d'a ma o kɔfɛ an bɛ tila ka bɔ kɛnɛma. No baara nɔgɔ ye. parce que n'i y'a kɛ sisan n'i wulila bɔgɔ jeni kan k'a fɔ k'i jo t'a la tɔw jamana t'i dɛmɛ dɛ. O ye tiɲɛ. a bɛ tila k'a f'i ma ko ayi cɛkɔrɔba. non o ye kojugu ye dɛ. O ye kojugu ye. f'i ka baara i bɛ fɛn fɛn kɛ o baara misɛnman de don. tɔgɔ ɲini baara tɛ dɛ. i b'a kɛ i yɛrɛ ye de. k'a ɲɛɲini k'a dɔn ka tila k'a fɔ n'i ye fɛn min fɔ a ka kɛ wulibali ye. alhamdulilah. misali la ne y'a fɔ don min secrétaire d'État ye ne wele heure fila nin kɔ. n'a sɔrɔ tiɲɛ kun tɛ n bolo don. mɔgɔ bɛ n dɛmɛ wa. ayi. voilà bon consommateurs ka baaraw de. min ka di mɔgɔw u bɛ tila ka an ni jamana wɛrɛw de ka fɔ nin kɛra jamana dɔ in na. a ma kɛ yan jamana Mali kɔnɔ. fɛn dɔ bɛ yen an ka bɔ o yɔrɔ fana kɔnɔna la. gouvernement fɛn fɛn nana. a si ma datugu an ɲɛ. n'an wulila bi k'an bɛ minisiri min ye an b'a ye. an bɛ fɛn f'u ye. bon dɔw ka teli ni dɔw ye. mais n'i y'o bɛɛ ta sa k'a fɔ ko non alors jamana tɔw kɔnɔ. walasa i ka minisiri ye k'a ye. ah non ko ma nɔgɔn dɛ. o ko ma nɔgɔn. mais alhamdulilayi kabi an bɛ minisiriw ye an n'u bɛ kuma. alhamdulilayi. a fɔ k'a fɔ ko an bɛ fɛn fɛn u bɛɛ bɛɛ kɛ o tɛ dɛ. mais an kɔni an bɛ kuma. dɔw bɛ ta u bɛ dɔw ta u tɛ dɔw ta. mais mɔgɔw b'a fɛ ka kɛ cogo min na n'i y'a kɛ ten ten. yɛlɛ bɛ tila ka kɛ yɛrɛ la. o ye tiɲɛ. ayiwa Kajali Jabate association 17 millions de consommateurs aw ni jamana cɛ bɛ cogo di. ko la parce que n'i ye jamana ta k'a lajɛ direction baw bɛ yen minnu sigilen don baaraw kama walima ministre so sigi département minnu bɛ yen minnu sigilen don nin baaraw kama i b'a sɔrɔ ministre so dɔ sigilen bɛ yen jagoko kama min sigilen bɛ yen kunnafoni ko kama an bɔra sanga nɛgɛjuru sira ko ta fanfɛlaw fɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw an n'u cɛw bɛ cogo di jamana ka bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la association des consommateurs. Déjà, association des consommateurs, ou bien comme statut d'intérêt public de Boula. A te comme fanga dara, comment on dit, opposition quoi. Voilà. Fanga sina. Voilà. Association de Barakono. Il y a famille. Orato. Kake sina ya ba oni fanga che. Voilà. Monsieur Jekite a forcé ça quoi. C'est pas des syndicats. Il y a famille. Ce n'est pas que la revendication pure et simple quoi. Mais c'est les contributions, des suggestions, des observations. Oui. Par exemple, Bouchou ka gɛlɛya wulila Salo, Sogoko la. Ani Bouchou sigira en kumana, antara ɲɛfɛ, autorités fan fɛ, pour comprendre ce qui se passe, et on a fait des suggestions, des propositions. À la fin de compte, an nana ye État ye subvention dɔ ta o. Hali ni gɛlɛya wɛrɛw tila ka na a subvention ko kɔnɔna la tuguni, mais l'État a bougé. Dɔ kɛra. Mais n'a kun danna Bouchou kelen ma, peut-être a telera cogo min na a kun tɛ teliya ten n tɛ se k'a fɔ n k'a kun tɛ kɛ mais n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan a ka ca la laɲini caman bɛ sɔrɔ parce que il faut comprendre que gouvernement sigilen don mun de kama ka jamanadenw ka laɲiniw sabati mais fo jamanaden k'a dɔn i bɛ mun de kɔ a man ɲi d'accord jumɛn ka ɲi a kan ka kɛ cogo di waati jumɛn fo i ka se k'o de fana da yira o. Voilà, exactement. C'est ce problème que nous avons. O de b'a to mɔgɔ caman bɛ wuli kuma dɔrɔn mais u t'a ɲɛdɔn a ma deli ka ɲɛfu ɲɛna a ma k'u ɲɛna donc mais u da b'a kuma la u bɛ Mali gɛlɛya u bɛ jamana yɛrɛ de gɛlɛya quoi. Est-ce que vous comprenez? Aujourd'hui ni bɛɛ y'a faamu ko an bɛɛ de ye consommateur ye a ka ca la ni consommateur d'association kumana dɔrɔn a ɲini k'a faamuba a bɛ fɛ ka mun fɔ. N'i y'o faamu dɔrɔn i b'a dɔn ko a nafa bɛ e kan o parce que fɛn tɛna d'ale ma o i bɛ ka faamuya fɛn tɛ di ale ma dɛ sisan dɔ ma fara Orange Money ka transfert wari kan dɔ ma fara tile fila in na a bɛ ka bɔ jɔn kun a bɛ ka bɔ Mali a tɛ ka bɔ consommateur ye wa maintenant ni laɲiniw kɛra k'a segin a nɔkɔrɔ la jɔn b'a tɔnɔ sɔrɔ association de b'a sɔrɔ ayi jɔn b'a sɔrɔ maliden bɛɛ de b'a sɔrɔ donc association bɛ baara kɛ o hukumu de kɔnɔ. Mais n'y a fait tout comme la mort n'y avait mis na dron an ka jigi carrément. Ayiwa Abdul Wahab Jate ni complémentaire na ka bɔ kosɛbɛ an da sera yɔrɔ dɔ ma politique de communication association de consommateurs tuma dɔ la est-ce que kunnafoni dibaliya walima kunnafoni sɔrɔbaliya jamana kɔnɔdenw fɛ aw ka baaraw kan o tɛ kɛ majɛ wa o tɛ gɛlɛyaba ye wa. n'o gɛlɛyaba n y'a fɔ an ka gɛlɛyaw kɔnɔna la. oui kunnafoni dicogo.
ani surtout kuma dɔ nana fɔ anw ka jamana kɔnɔ ko la communication a un prix. Voilà maintenant la communication e de y'an wele. ne de y'aw wele. alhamdulilayi donc nin bɛ se yɔrɔ min na ala de b'a dɔn quoi. tabarikala ni voilà an b'o fo kosɛbɛ nin fɛn na bon ni gɛlɛya dɔrɔn de b'an kan. hali n'i y'u wele n'u nana ko i bɛ jeli d'u ma e ye baaraba kɛ i b'a fɛ k'u wele k'a fɔ ko bon n ye nin baara kɛ ni kunnafoni bɛ yen nin bɛ yen nin bɛ yen. aw sera ni minisiri so in ma aw sera a ye nin bɛ ka jɔ in kɛ ni sariya in ka se ka ta. voilà i tɛ se k'a kɛ o kunnafoni yɛrɛ dili dɔrɔn a bɛ fɔ musaka. fo ka musaka di. alhamdulilayi journal dɔ fana bɛ yen o ye aw ka kunnafonidila dɔ ye ko l'œil du consommateur consommateur ɲɛ o fana tun bɛ association de consommateurs dɛmɛ kosɛbɛ mais n yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya b'a kan cogo min na a y'i jɔ kuma dɔ la sinon ale tun b'an dɛmɛ kosɛbɛ bon dɔw fana bɛ yen olu bɛ mais caman bɛ nin de kɛ kosɛbɛ u b'i sigi dɔrɔn ka an bɛ bolo min kalama dɔrɔn an b'a a sɛbɛnnen sɔrɔ an tɛ foyi la an bɛ jamana ka waridumu na a banna k'a sɔrɔ jamana ka dɔrɔmɛ kelen t'an bolo. alhamdulilayi. jamana ka dɔrɔmɛ kelen t'an bolo. ayiwa mais bɛɛ n'i ka jɔyɔrɔ don. dɔw ko k'u bɛ politiki kɛ. dɔw k'u tɛ politiki kɛ. an kun kan tɛ politiki kɛ maa bɛ nin baara kɛ. donc gɛlɛya mun b'a kɔnɔ an kan ka gɛlɛyaw kun. et puis an tɛ ka kan yɛrɛ bi. sini quoi. o misaliya yɛrɛ ye mun ye. san 1991 association kun ye kelen ye. 92 a kɛra 2 ye. san 2000 ani 2 an ka ca ta ye. alhamdulilayi et puis anw yɛrɛ tɛ min yɛrɛ an yɛrɛ ka diɲɛ yɛrɛ min ye denmisɛnninw de bɛ k'an ta sisan. an bɔtɔ bɛ bɛn denmisɛnninw dontɔ ma o kɔrɔ k'a fɔ an denw a n'an mɔdenw san dɔ bɛ kɛ ɲininkali a kɛra cogo fanga min yɛrɛ bɛ ɲini association de consommateurs la u b'o fanga sɔrɔ mais fo dɔ de ka baara daminɛ voilà. a tɛ ɲɛ sacrifice. voilà mais e de bɛ nɛni n'i ko k'e tɛ nin dɔrɔn i bɛ sen b'a la ni dun sen b'a la ça veut dire que i tɛ cɛ jɔlen ye. voilà l'œil du consommateur an bɛ an yɛrɛ balimakɛ fo ni o ye Jara ye misi Jara a ka wulikajɔ ka se ka Mali consommateur degun minnu walima u ka lahalaw yɛrɛ bɛ cogo min na ka se ka walawalali kɛ a la l'œil du consommateur journal an bɛ a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an ka jamana kɔnɔna na kunnafoni ko la gɛlɛyaw b'aw kan dɛ degun b'aw kan Kajali Jabate. bon kunnafoni na n y'a f'i ɲɛna cogoya min na activité bɛɛ bénévolat de ye quoi n'i bɛ kunnafoni di soit i bɛ passer journal dɔ fɛ i bɛ wari sara u b'a publier soit i bɛ conférence de presse kɛ ou bien i bɛ conférence de débat organisé mais e de b'a prise en charge bɛɛ kɛ quoi mais en retour tu n'as rien ne yɛrɛ ye kunnafonidilaw ɲininka wagati dɔ la n ko mais volet social tɛ Mali organe de presse ou là k'a fɔ les trucs d'intérêt public olu bɛ se ka vulgariser cogo min na sans frais mais j'ai pas eu de réponse n ye mɔgɔ caman interroger ma réponse sɔrɔ donc n bɛ yɔrɔ min na bi c'est l'occasion de remercier l'œil du consommateur parce que ale a ka d'ale ye a kɛlɛ ka d'a ye quoi il est dans la lutte a y'a ka manches retroussé comme nous autres parce que mɔgɔ bɛ se k'i ka bolifɛn yɛrɛ feere k'a don i ka journal la i tɛ ka tɔnɔ sɔrɔ a la a tɛ tɔnɔ sɔrɔ a la dɛ hali k'a fɔ ko association de consommateurs bɛ journal ta abonnement na u t'a kɛ i bɛ ka faamu c'est pas facile lui qui est un professionnel de la com de la communication donc association ta nous on intervient sur fonds propres donc gɛlɛya de b'a la au contraire anw de ta bɛ t'a la mais retour tɛ yen o k'a fɔ ko en retour nin bɛ di anw ma o tɛ yen est-ce que i bɛ ka kuma in faamuya wa maintenant ni kuma ninnu bɛ fɔ komi n y'a f'i ɲɛna depuis a daminɛ mɔgɔ caman bɛ na min ye o ye dumuni ko ye c'est vrai dumuni kɛlɛ kan ka k'a la tout de suite an bɛ ka fɛn dɔw labɛn parce que sunkalo sera ka ban vous voyez donc o gɛlɛya minnu bɛ yen bɛɛ ɲɛ b'o la comment faire en sorte que sunkalo kana an sɔrɔ o kɔnɔ mais est-ce que anw bɛ se ka prix fixer an yɛrɛ ye wa an tɛ se k'o kɛ o an bɛ se ka mun kɛ ka laɲini kɛ autorités fɛ ka yiru la a bɛ se ka jigin nin cogoya nin cogoya nin cogoyaw la ka fɛɛrɛw yiru la ka fɛɛrɛw boloda ka yiru la fana n'a ye nin kɛ a ka ca la fɛn bɛ se ka jigin ka bɛn ni sunkalo ye an ka conférence laban c'était en janvier où on a interpellé par rapport à ça
mais journaliste joli tun bɛ yen mais fɛn bannen an ye wari min don journaliste la a ka ca ni 40,000 kɔ ye min bɔra o yɛrɛ du min bɔra non minnu nu invitera an sigilen nɔ ye ko dɔ bɛ d'olu ma mais dɔw wɛrɛ nana k'a sɔrɔ olu tun ma prévoir on était obligé olu fana désintéressé mais fɛn dɔ kɛra o la fana o ye n dabali ban dɔɔni a ye n siran parce que a don an tun bɛ bourse travail la banderole min b'a yira ko conférence de presse bɛ kɛ o banderole tun bɛ bourse travail da la polisi nana ko k'o ta ka bɔ yen an ko ko mais c'est une conférence de presse par rapport à la vie chère ko non ko k'a ta k'a bɔ yen donc le policier même qui est là ne sait pas de quel sujet on parle parce que ale ma faamu k'a sɔrɔ o polisikɛ yɛrɛ ye consommateur ale yɛrɛ nana ka jakarta de la ale yɛrɛ nana ka jakarta a bɛ essence k'o kɔnɔ ka na il va faire polisikɛ a t'a dɔn téléphone bon je sais pas qui est-ce qu'il a appelé mais le fait qu'il s'est déplacé il a consommé le fait qu'il a communiqué il a consommé mais il n'en est pas consommé il a fait ale yɛrɛ m'a yɛrɛ bila consommateur ale t'o bila a ye wuli bila solution de consommateur ye a ko o cogoya ayiwa ala ka faamuyali ko ɲuman d'a ma an bɛ ka se jɛmukan in kuncɛyɔrɔ la don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ɲɛnamaya diɲɛ bunako kan an bɛ se k'o kɛ ɲininkali labanw ye min bɛ ɲɛsin consommateurs ka lahalaya ma an bɛɛ lajɛlen bɛ an yɛrɛ sɔrɔ hukumu kɔnɔna na mon père ni maa ko kɛ ka kɔrɔfɔ fɔ o don kofɔlen kan wulikajɔ bɛ na jumɛn bɛna sabati aw fɛ ɲinan ta hukumu kɔnɔna na i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ. effectivement ye min fɔ mars kalo tile 15 dunan fan bɛɛ o don kɛlen bɛ ko consommateurs ka don san bɛɛ la u bɛ fɛn dɔ de di min kan ka kɛ ɲinan ta ye min ye consommateurs ka si yɛrɛ kɔrɔ walasa u ka yɛlɛma ka taa yelen jɛma yelen nugujima versi voilà o kɛrɛfɛ n'an b'a fɔ o ma ko énergie propre ka t'o fan fɛ bon n'i y'o ta ka Mali lajɛ an ye mankan dɔw b'a kuma ɲɛna ka fɔ ko tubabuw ka thème de nin ye mais n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ a bɛ Mali yɛrɛ ka thème d'actualité don ka tɛmɛ tɔw kan mun na a bɛ fɔ min ma ko yelen jɛlen ou bien yelen nugujima o ye mun ye fɛn mun tɛ an ka sigida nɔgɔ kosɛbɛ tile b'o la fiɲɛ b'o la ci b'o la olu bamanan yɛlɛma an bɛ se ka baara kɛ n'o ye bi n'i nana o kɔnɔna la ka lajɛ k'a fɔ engrais mun bɛ fɛn an ka dumunida la n'i y'o bɛɛ ta k'a lajɛ n'an yɛlɛmana o b'a to engrais ninnu olu bɛ dɔgɔya an bɛ balo n'an ka nɔgɔfɛn yɛrɛ la o bɛ dɔ fara an ka fɛnw kan o y'a to don min don don kɛrɛnkɛrɛnyalen don an bɛ ni Ala sɔnna ma an bɛ conférence dɔ k'a don mais madame n'a bɛ bɛn araba ma bon an b'a fɛ ka laɲiniba dɔw kɛ an ka présidente yɛrɛ ni Ala sɔnna ma donc olu b'a kɔnɔna la quoi inchallah ni Ala sɔnna ma e bɛ se ka mun kɛ ka kɔrɔfɔ kuncɛ Kajali Jabate baro sera kulu sera siɲɛ ma bi jɛmukan kɔnɔna na yanni an n'aw ka sigi wɛrɛ cɛ. n bɛ min d'a kan c'est que a bɛ fɔ min ma ko énergie renouvelable ɲinan ta b'o de kan bon n'i ye jateminɛ kɛ bi i bɛna sɔrɔ tile fanga ka bon an fɛ yan kojugu mais hali sisan an bɛ ka wuli ka taa Chine ka taa panneau san ka na monter ou bien mais i b'a sɔrɔ an dafɛ jamanaw la hali Burkina panneau bɛ monter yen bi alhamdulillah mais toujours nous on continue à aller chercher les panneaux diɲɛ yɔrɔ la ka na n'a ye bon ni nana an ka jamana structure yɛrɛ jateminɛ i b'a ye souvent fili bɛ k'o kɔnɔ quoi parce que yan nɔ an mago bɛ min na an t'o baara kɛ quoi c'est-à-dire ce qu'on produit on ne consomme pas ça mais ce qu'on ne consomme pas an b'o de produit donc tu vois que c'est extraverti a kalen don a kun kan quoi bon f'a ka ɲɛɲini pour que k'a ɲɛ ka dɔn n'o tɛ tile min b'an fɛ yan tile kan ka tɔnɔbɔ a ka bon fiɲɛ bɛ yan ji bɛ yen mais nin bɛɛ de bɛ kɛ électricité o nin bɛɛ de bɛ énergie produit o mais an tɛ k'a ɲɛsin o ma o hali sisan an bɛ ka mun de kɛ toujours an bɛ taa gasoil de san ka na kɛ groupe kɔnɔ don o don an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko groupe bɛ nalen groupe kura bon groupe ninnu
olu bɛna sisi ni kɔlɔlɔ minnu s'a ma a bɛ fɔ minnu ma ko gaz à effet de serre o de tɛ ka na ni changement climatique ya changement climatique anw ɲɛ b'a nɔ la o sécheresse bɛ ka développer an fɛ yen désert bɛ ka continuer ka avancer mais an bɛ ka continuer toujours ka taa groupe san ka na gasoil ko la ka courant produit donc on doit aller vers un changement de comportement profiter nature yɛrɛ ye fɛn minnu di anw ma an kan ka se k'o de profiter o tɔnɔbɔ voilà an kan ka se k'o de tɔnɔbɔ pour que an bɛ lafiya sɔrɔ inchallah tabarikala an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka mon père yɛrɛ fo Abdul Wahab Jakite ale min ye association des consommateurs président par intérim ye ka taa se an yɛrɛ balimakɛ ma Kajali Jabate association 17 millions de consommateurs a nɔfɛmaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka an yɛrɛ fɛnɛ balimakɛ fo Jara lieu du journal walima journal lieu du consommateur ka a yɛrɛ fɛnɛ fo a ka hakilina n'a ka wulikajɔw la ka an kanubaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a jigiya k'a fɔ jɛmukan ye faamuyali ba sɔrɔla la e min bɛ ka tele ɲɛta filɛ nin waati in na ne min sigilen don ka débat animé maa minnu fɛnɛ nana an ka plateau kan an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ association des consommateurs kɔnɔ walima an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen n'a ye consommateur ye n'an y'o dɔn ka daminɛ président de la république la ka jigin ka na fo dugumama bɛɛ lajɛlen laban na bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ consommateur kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ nin ye wulikajɔ ye min bɛ maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen nafa min bɛ kɛ tɔnɔbɔfɛn ye maliden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka émission laban ye tuma ni tuma ka wele ka na an n'aw ka se ka na barosigi kɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw bɛ bɔ yan ka taa aw bolo don cɛ o cɛ la ala ka barika don baaraw la ala ka laɲiniw sabati wulikajɔ minnu ni aw bɛ k'a kɛ jamana kɔnɔna na ala ka a faamuyali di jamana yɛrɛ marabaw ka taa se jamana kɔnɔden yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka misi Jakite yɛrɛ fo ni o ye mon père ye ka misi Jabate yɛrɛ fɛnɛ fo ka fɔ ko aw ni ce ani baraji nin bɛ dansigi aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ min ni a bolila consommateur ka lahalaya kan bi dɔgɔkun wɛrɛ an ni an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ faso jɔ kɛnɛ jɛmukan wɛrɛ kɛnɛ kan ala ka jamana basigi ni ka a koloso يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بس ما بتقهر الهموم والآمل يملى